Renouveau tele la jabagao anga fulibi au ye maliko no ani maliko kan kanu mara fenfe sogole no ona ni sanga konnala foleni wala nyumando obe blagata di au bela jilima kafo au ma kauniche rodana la renouveau tele sukantilila ko bela jelinka ibisimla renouveau sogomada kuna funi kena sigira au ye biye alamsa ye juin kalo kile muka ani nani samba fla ani mugani kele au nisonja lembe au bisimla ka au bela jelen fo ka au wale nyumando solika wuli ke bagaw amana sigini kenenka ame folo ka au fo sabula solika wuli ale manogon chuwa shila au munube no ko au we solika wulu sabati ni sanga ya soro au we au baraka rola ame au fo ka au wale nyumando amunu fenewe au laje sokonna wula dongodo ame au bela jelen fo alla me bagaje kulu antenina au ko chuwa shila sabula au feneni au menyoron bolo dongo do soko makadam netene fo tabla jumala o be radio renouveau la me baro ko fo mo be ka aname 98.1 sans fait ame bela jelinga soko mala fe folie ke on a dibila barake baro ye o bela jeleme ano la bela jeleme ka siki 5 ans kuma so kone ano ama flavia honorable Amadou El Kunare Allah sur la ngara famay abe kuma so kono soko mala ina honorable in soko ma fantatu mota so mo be alhamdulillah Eli fama kana fama doni o be adoye ni nyafo ka bodo na kibaro ya bisoro yoro nyema ya so be wuli ka jobbe ke wasa renouveau kan wa ni fleba bela jele bi se ka don renouveau be bisimla ka kenaw kanana sigatala amunu me yoro jani yoro suru ni kibaro ya be amasalo wasa ka duma ko bela jelenki bisimla Amadou soni ini kanu mako be na nyogola solo don kibaru ale keneka olambi alamsa renouveau matin kuna fonu be na bulmunun kan an bakuru baw olu de fleninye femiye wale ya do be no amesika fotinto ko do be 56 min kuma chayelu no ko sowe an fe no Bamako na ko kele no kiri ani woyoyo obe mun ko fo o de police territoriale yalma police territorial queen kunjumene la akobe ka ke kiri ni woyo ani police territorial yele fensugu jumene kunjumene la abena sikisi nkan oni isa kabasi bena nyogola soro ankanga femindo ni police territorial queen kani oko ere kelino kilini woyo ya kuma chali no kosobe mauni nyogonchela la Bamako bela jele meki tafo kaba alebena do ako kunguna nyenye na kabela jele wala sanga sika family soro nega juru sira fe oni Ibrahim Kebebe na nyogola soro kaba kulu konona na kulu minsigira nkan ben kan sebe la wali ale keleli kama alebe kulu konona na abena kasaga jabi lige femi sema mogoy boli minke ale ko jabi dobe ale bolo okola o kofe awni Cheikh Mar Diallo be na nyogola soro COD ale miere fara nyokon kan kulu do sigisi kan fara nyokon kulu kura min to ko kura ani ale be na nyogola soro afine be na kana okuna fonya uka odi amma Amadou El Kunare ale be yanka donki balu lasi awma bamananga na sori Ibrahim Diallo siraba kuna foni be ale bolo hawa danyogo kenya kuna foni be ale bolo Alexis Mason femi masoni soni kuma be di ale ma femi koninye wakati bolo da chugoye Amadou ale kono na sisa wakati ale bolo da chuguni anga marabolo konna la no robena da kabala mali marabolo kilingi na bela jili kono funi tawdini boala tawdini ka ofino sankolo obena na jeya femi samia fefien obechi anga marabolo kilingi na bela jili kono funi tawdini ani tomboktu wolodugo ya fayi bo ala o marabolo fla kono na fem koni klima fefien obena chimi fene fangate bonya kozobe gomblo menake anga kono fe marabolo do kono na obetomoktu kofo gao kidal menaka ani tawdini menaka wiye ka gele afitini do luka rojan flelila ola mali fanto fe gele foshite nana do yelila ola sanko bolo da chuko ni bik les journées kon na la femier so komada ina e sanko bolo da leno marabolo mun kono nana oye kai kita kulikoro buguni sikasu joila anisiku ni marabolo ko fole bi so komada ina ko olube siku sigini sanko e ola ulada ina ni obekle banto ko fo wal mashufe sanko bolo da leno buguni ka o fe ino sikasu katasi moptima banyangara ani duanza olu marabolo ko fole fene siku sigini sanko e bi ulada ina wal mashufe ola lega ina temperature bolo da chugo ninye anga madabulu konnala femi kai kawe oluka finteni hakya weke digere bisaba ani wolo vlaye kulikoro kata sika soma ani segu oluka finteni hakya lega ina obeke digere bisaba ani woroye femi mopti kawe oluta bege bisaba ani konontonye tomoktu ani gawo oluka finteni hakya wijo digere binani ani kelina femi kidal kawe oluta bege binani ani flaye
ametaka mena ka kligaina oluka finteni hakea obijo digiri binanina tawdeni oluta beke digiri binani ani woroye buguninkaw feino kligaina oluka finteni hakea bijo digiri bisaba ani wolonvlala femi kuchala ani kitaye oluka finteni hakea bijo digiri bisaba ani worola nyoro ani nara oluta beke bisaba ani shekinye duanza kligaina olufeneka finteni hakea bijo digiri bisaba ani shekina sankaw feino kligaina oluka finteni hakea weke digiri bisaba ani wolonvlaye banyangara oluta beke bisaba ani shekinye joilakaw kligaina oluka finteni hakea obijo digiri bisaba ani worola Bamako distriki konna la nogo bena da kabala samia fefien obena chimi fanga yɛrɛ tɛna bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye sanko ye o bolodalen no bi sɔgɔmada in na Bamako kɔnɔna la o la tilega in na finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 36 ye Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 9 ye tile bena bi Bamako na lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 59 ye wagati boloda cogo ye nin ye bi sɔgɔmada in na ka di aw ma a kun ye aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn maliden kelen-kelen aw mana kɛ mali fan o fan ka daminɛ Kayi ka taa bila Tawudeni na an b'a fɔ ko ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka kɛnɛya di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Konare ale bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan Amadu me foli kurakuraya ka di ma ka foli lamina ni nisɔndiya bonya ani karama ye bi sɔgɔmada in na jango nɛɛma dale hali ni y'a sɔrɔ sanba nana katikaw fɛ yen n'o ma se Bamakɔ yan wa sanko bolodalen no Bamakɔ fɛnɛ sɔgɔmada in na e ma ye kaba finen no fiɲɛni bɛ ka wuli kabi 5 heures an tilala an ta la siga t'a la sɔnni an fɛnɛ ta bɛ daminɛ tabarikala fana tun bɛ taa an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ koɲuman dɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ nin waati in kɔnɔ waasa k'u kunnafoni an b'a fɔ aw ye a ye aw bisimila a tɛna fɔ aw jigi kɔ an t'a ko bila dagirinda la ndomo ma don kɛnɛ o kɛnɛ nɔ ka fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ dɔ ye hali bɛ a nakun ma kɛ kibaruya bɔrɛ bɛna dayɛlɛ aw ye sisan minnu bakurubaw bɛna tali kɛ Mali minisiri kura min ɲɛsinen don kiiri ko ma ni o ye Mahamadu Kasoge ale kɔni ye jigisigi k'a dɔw fɔ minnu na maliden bɛ k'o makɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ awa faali minnu kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bili la k'o tigiw bɛna nɔnɔ bɔ joona wa Mali ka pankuru sanko ni minɛ sanko wari kurutu ni siga mun b'a ko la ko bɛɛ lajɛlen fana bɛna da kɛnɛ ma ani k'a dɔn Mali ka foroba cakɛda bonda minnu bɛ yen ni maa dɔw fana y'o suure cogo la k'olu fana kumaw ka taa se kiiri yɛrɛ bɛ se ka kɛ maliden sago ye cogo min na k'o bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ a ye nin dantigɛli ninnu kɛ an bɛna kumaw kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale bisimilala min ye conseil national de patronat la o kibaruyaw b'an bolo min bɛna fɛsɛfɛsɛ ka fara o kan fana an bɛ bɔ Bamako bi k'an munumunu Mali marabolo dɔw la ni o dɔ ye k'a dɔn Kati mara ye kalifabugukaw fɛ yen olu ni World Vision ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ denmisɛnw cɔ ala don ni o ye 16 juin ye o ɲɛnamayana an bɛna kalifabugukaw ka maire danga Jakarija Dumiya ni World Vision ma ɲɛma dɔw ka laseli lamɛn bi don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la narakaw fɛ yen conseil national de la jeunesse ani kafo maaw fana ye kɛnɛ dɔ sigi waasa k'u ka dɛmɛ sɛbɛkɔrɔ sɛmɛnciya ka ɲɛsin jamana fagatigi kuraw ma min na u ye kalan dɔw kɛ min ye laselu ye k'u ka dɛmɛ sɛmɛnciya ka don gouverneur bolo an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la misɛmani caman bɛ Mali Kayi Kidali ka taa fɔ Tawudeni Menaka minnu bɛna bila ninnu cɛma bi sɔgɔmada in na ka renouveau matin ka don kibaru segin a minɛn kura kɔnɔ n'o ye ka kibaruya lak'i k'a di aw ma a y'aw bisimila k'aw fo k'aw koɲuman dɔn aw ka don o don timinandiya kosɔn bi ye alamisa ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ a y'aw dan se kibaruyaw kɛnɛ kan na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ka jamanaden maa 5 mun bɛ yen n'olu tun minɛna jamana cɛmancɛ bolo fɛ i k'a dɔn kunnasini ni paraw kun bilara u ka kow la u taatɔ saganfo la n'o ye sɛgɛkaw olu ka bato karamɔgɔ maa ɲɛma n'o ye kire ye chrétien dinɛ bunakun kan ale ni maa 4 wɛrɛ i k'a dɔn olu kɔni salula jugu marifatigi dɔw fɛ cogoya ma dɔn minnu kɔni na wele kɔni dara matigi delila bamariya yɛrɛ delila jamanaden bɛɛ y'i seko k'a la nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ a ma tɛmɛ tile
kelen ɲɔgɔnna ka bilen i k'a dɔn kibaruya bɔra ka bin k'a fɔ dugu min bɛ n'o ye Paru ye maa ninnu kɔni taara bila sirada la yen kibaruya minnu sɔrɔla Renouveau ka kibaruya di so fɛ o ye k'a fɔ u kɔni y'u salo ni bolimafɛn min ye o kɔni banna kolokoto co o kɔni kɛra sababu ye ka se ka fiɲɛbɔda di ni maa ninnu ma jugu ka se ka u bila ka bɔ u yɛrɛ bolo maa minnu bɛ n'o y'u somaw ye olu kɔni ye hakilinaw ni fɛɛrɛw taara ka se l'église ɲɛmaw ma ka se ka bolifɛn bila ka taa maa ninnu nɔfɛ kibaruya min sɔrɔla kunu ni bi cɛ o ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ni ka kɛnɛ baasi t'u la nka ko yɛrɛ la gɛlɛma ye min ye maa minnu ye kɛwale in kɛ jugu suguya jumɛnw don hali bi n'a ka bi ɲɛ ma se ka sɔrɔ o kow la nka hakilina jiginna dugu min bɛ n'o ye Paru ye a yɛrɛ k'a fɔ dugu don min kɔni bɛ maaw hakili la nin yɔrɔ kofɔta ninnu na kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ Banbanci ale wale ɲɔ ɲalen don a yɔrɔ kofɔta ninnu na a bɛ waati damadɔ bɔ minnu yɛrɛ yɔrɔ la tɛmɛni kɔni ye ko gɛlɛnba ye an bɛ dugawu don kɛ hali bi Ala ka maliden bɛɛ lajɛlen olu lakana ani o bolofɛnw n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ Mali ministre min ɲɛsinnen don kiriko ma n'o ye Mahamadou Kasoke ale kɔni taama kɛ ka taa cour constitutionnelle ani k'a dɔn k'a fɔ kiri bulonba min bɛ sanfɛla na n'o bɛ tali kɛ Mali ale yɛrɛ ka ko dɔw ɲɛnabɔli la a ka nin yaala taama senfɛ ɲɛdankan kɔnɔ a ye jigisigi kuma dɔw fɔ mun bɛ malidenw nafa bɛɛ lajɛlen sigilen don ka fɛn min ma kɔnɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ an ka jamana a kɔnɔna la kiiri bɛna boli cogo jumɛn na ni maa min hakili b'a la min ye Mahamadou Kasoge kabi ale sugantira ka bila pôle économique la maa caman kɔni ye a lakodɔn ka kɛ ni a ka kiiri tigɛcogo ɲuman ani i k'a dɔn ja jɔnjɔn min b'a la ladiriya kɔnɔ o koɲɛw ye ale kɔni kiiri ko kalifara ale la a kɛra jigiyaba ye malidenw bolo nka jigiya in tɔ bɛ mafa ni fɛn jumɛn ye o ye Kasoge bɛna wulikajɔ ni baara minnu kɛ kiiri nasiratigɛ la kɔni bɛna a ka ko tɔ de sinsin walima ni o taacogo ma ɲɛ maliden n'a fɔ a jigi kɔ an bɛ waati min na sisan a ka nin ɲɛdanga senfɛ a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi min bɛ tali kɛ kiiri ale tɛgɛcogo ɲuman na waasa Mali kiiri ka bila hukumu jɔnjɔn kɔnɔ i n'a fɔ kiiri tigilamaw yɛrɛ bɛ min laɲini kabi waati jan ko baaraw bɛna sabati minnu ye ko minnu balannen bɛ ni o dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka wulikajɔba minnu kɛra jamana in kɔnɔ n'o kɛra sababu ye ka taa ni Ibrahim Boubacar Keita ye faali dɔw kɛra senfɛ ko bɛna danganamaya ka se ka ɲɛ sɔrɔ o kow la o bɛ yuguba min ye jamana kɔni ko minɛnsa nasiratigɛ la k'a daminɛ pankuru ani fɛn wɛrɛw la o fana kow ɲaamilen bɛ kabi waati jan ko wulikajɔ bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen la ka fara o kan fana n'i y'an ka jamana lajɛ maa dɔw y'a kɛ lemuruba ye jamana ka foroba cakɛda bonda dɔw bɛ yen k'olu feere cogo la a bɛ se ka ja olu yɛrɛ da cogo min na ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ kiiri bulonnen minnu bɛ yen olu fana ka se ka sentɛliya dakurunya kelen Mali kiiri ko ka bila minɛ jɔnjɔn kɔnɔ ninnu ye Kasoge ka kuma la belebelebaw ye minnu bɛ yen maliden sigilen don ka minnu ma kɔnɔ n'a sera k'olu ɲɛnabɔ ka se ka ko caman kɛ a bɛna kɛ sababu ye maliden ko damakɛɲɛbaliya ni kiiri yɛrɛ tigɛ jɔnjɔn baliya minnu bɛ yen ko fɛɛrɛ na sɔrɔ olu la an ka jamana ale kɔnɔna la n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na min ye k'a dɔn conseil an ka jamana ministre ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga a ka taama fanga bonyalen don nin waati laban ninnu na jamana jɔsen bolofara minnu bɛ a b'a la ka don ka ministre ɲɛmaw tɛmɛnen kɔ ani an ka diinɛtigiw ni laadatigi dɔw fɔ ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma a y'a kanu ka taa conseil national de patronat la n'o bɛ tali kɛ an ka jamana jɛmagobatigiw ni sebaaya jɛkuluba min bɛ yen ni u bɛ jamana yɛrɛ ka sɔrɔ busoli ko kumaw maana a taara ɲɛdanga kɛ yen minnu na hakili falenw bolila jamana ka taa ɲɛ ko ɲɛw kana na kɛnɛ kan an ka kibaruya ɲina Usmani Sagara taara kumakan minnu bɛna lase an ka cɛdenw fɛ an k'a lajɛ. Nɛgɛ kaɲɛ 16 Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale sera sɔrɔ bosobaw ka soba la n'an ko a ma ko CNPM ni wulikajɔ in kun ti dɔwɛrɛ ye ani cakɛda ɲɛmɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na ale ni ka jamana ɲɛmɔgɔw ka taaboloya ɲɛfu ɲɛna kuma fɔlɔ bolila min kan o de ye gɛlɛya min bɛ yen walasa ka soba kelen bila sen ka min bɛna se ka wasa don kalata labɛnni kow la gouvernement ɲɛmaa bolo jamana mara ye fɔɲɔgɔnkɔ ye o de la a bɛna wasa don sigiba min kɛra n'an ko a ma ko dialogue national inclusive o ka laɲiniw la walasa sigiba min bɛna kɛ n'an ko a ma ko assise national ko waleya ni jalaki yɛrɛ tara ka ɲɛsin ma ka kɛɲɛ n'a ka kumasen dɔw ye ka ɲɛsin CNT ma k'a sɔrɔ M5 ma ɲɛma don Premier ministre Choguel Kokala Mayiga a b'a yira k'a fɔ ko fanga ye fɔɲɔgɔnkɔ ye ko wa ko ale y'o jalaki min ta ko halisa k'o bɛ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko n'o kiiri jaabi bɔra waati
waati waati n'ale ye jo sɔrɔ ale ye laɲini minnu kɛ k'olu bi waleya sɔrɔ busobaw ka soba ɲɛma ko ni ɲɔgɔn ye min filɛ olu ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ k'o bena kɛ baara daminɛw ye togoya min na foroba cɛkɛyɔrɔ ale ni kɛnyɛrɛye cɛkɛyɔrɔw olu be se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ togoya minnu na ka far'o ka sɔrɔ busobaw ka soba o ɲɛma n'o ye amadu jaje sankare ye ale kɔni hakilisigi di gouvernement ɲɛma ma ka kɛɲɛ n'olu ka bilasirali ye walasa ka sankɔrɔta di jamana sɔrɔ ma. tabarikala Yusuf Kulubala ale ka warawalalu don n'an bɔra ye hali bi jamanaden bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fi bɛɛ ni basigi sabatili la jamana fan caman fɛ o hukumu dɔ kɔnɔna la min ye Mohamed Yusuf Bathily ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Aras Bachi la ale kɔni tun bɛ kaso la a bɛ waati jan nka ko dɔw tun bɛ jamana kɔnɔ a tun bɛ k'olu lajɛ ni ɲɛ ye o dɔ ye kitakaw fɛ waati tɛmɛnenw na gɛlɛya dɔ wulila ne o gɛlɛya bɛ tali kɛ k'a dɔ bɛnbaliya dɔw la u taara ye sɔɔni a bɛna a jaw lajɛ yan nɔ nka yanni an ka don kɔnɔna la min bɛ tali kɛ an ka wasaden jɛkulu min bɛ yen n'o ye conseil national de transition ye olu fana ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ in bɛ tali kɛ hakili jagabɔla ka kɛ dugukolo ko ale nasiratigɛ koɲɛw la o min ye ko bisi basi ale ye jamana in yɛrɛ fana kɔnɔna la sigi in kɔni bɛna kɛ sababu ye sɛbɛnfura dɔw bɛna sɛbɛkɔrɔ madada waasa dugukolo ko hali bi a ko dɔw bɛ se ka mada jamana in kɔnɔna na cogo min na an ka kibaruya ɲininaw ye kumakan dɔw sɔrɔ a wasaden dɔw da ko kana na an k'a lajɛ. Lila min na bi o ye ka ɲɔgɔn faamuya papier dɔ kan papier min bɛna an ka dugukolo ko ɲɛnabɔ o papier min bɛ dugukolo ko ɲɛnabɔ donc a ka ɲi maliyɛnw ka don a la a ka ɲi maliyɛnw bɛɛ ka ɲɔgɔn faamuya a ka ɲi anw yɛrɛ minnu bɛna voter an ka sɔn ou bien an kana sɔn a la donc ne bɛ min nɔfɛ kosɛbɛ o ye mun ye vraiment bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ a la donc bi réunion ni bɛ o de ka kosɛbɛ pour que an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a la laɲini min bɛ fɛ dɔrɔn o ye an ka ɲɔgɔn minɛ laɲini min bɛ fɛ an k'a lajɛ ji ɲɛmajɔ nin na fɛn fɛn bɛna bi n'o bɛ jamanadenw kɔdɔ ɲɔgɔn ma an kana don o la fɛn fɛn bɛ bi min bɛ jamana renforcer ka taabolo kura don jamana na an ka taa n'o ye. document bɔra gouvernement yɔrɔ depuis Mokhtar Wade bɛ yen wagati min na a gouvernement projet in nana yen nɔ donc n'a nana a bɛ na CNT la n'a nana yan nɔ anw fana ka commission mun sigilen don o baara kama baara in kalifara olu la komi dugukoloko ye kuma mun ka gɛlɛya an ka jamana in kɔnɔ kojugu donc an ko bon nin tɛ se ka tɛmɛ ten commission baara dɔrɔn tɛ nin ye jamana ko kuma de fo an ka sigi k'a lajɛ ka commission bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan CNT mɔgɔw bɛɛ lajɛlen wuli ka domaine directeur wuli ka cadastre directeur wuli ka dugutigilaka dɔw wuli ka préfet wuli u bɛɛ lajɛlen ka na an ka sigi an ka kuma gafe kuma minnu b'a kɔnɔ a ŋun na ɲini an ka se ka bɛɛ lajɛlen faranfasiya parce que depuis sa carré kɔnɔna la bɔlɔn kɔnɔna la an bɛ kuma caman mɛn anw dun bɛ jamana kɔnɔdenw nɔrɔbila de la nɔ n'an b'o la a ka kan an k'a ɲɛɲini k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ fɛn n'a bɛ na ni bɛn ani sabati de ani ka se ka dugukolow lakana ou bien n'o y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw de b'a kɔfɛ donc an bɛ n'o baara de la bi welewelekan min k'a fɔ jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yan an b'u ka baara de la nin gafe in an bɛna ta an b'a baara kɛ bi n'an y'a baara kɛ bi kɔfɛ conclusion min kan ka fɔ a la an b'o fɔ comme ça an bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye plénière la an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan yen nɔ ka taa vote kɛ ayiwa donc o la n'o y'a sɔrɔ a ka ɲi an b'a voter n'o y'a sɔrɔ a man ɲi jamana kɔnɔdenw ma an b'a renvoyer ka taa gouvernement ma an bolo yɔrɔ min b'a jɛ an b'a ɲɛf'u ye u ka taa corriger. tabarikala kumakan salo la Zakaria Umaru Keita fɛ n'an bɔra yen na an bɛ taa kitakaw fɛ n y'a fɔ tentɔ CDR ni o ye Aras Bachi ale ka jɛkulu maaw ye olu kɔni taara teliya la jɛkulu min ɲɛfɛ Aras Bachi yɛrɛ tun b'a nunjuru la ka taa kita waati tɛmɛnenw na fɔɲɔgɔnkɔ min nana min ye busiden dɔ kɔni ntɛɲali la kaso la bolokɔni sɛbɛkɔrɔ Sina Aidara la n'o ye kiiritigilama ye kitakaw fɛ a ko kɛra kiiri ni wɔyɔ ye nka ka kɛ ni bulonnɔ kuma ani an ka sigi ka kuma u bɛ fɛn caman ɲɛ an ka jamana in kɔnɔ ko in b'a la ka mada dɔɔni kama min ye CDR jɛkulu maaw fana taara waasa ka taa cɛ ka fɔ ka bɛɛ kumaw sabati min ye Aras Bachi ale ni Abdul Nyang tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ jamakulu ni ɲɛmɛ ko in kɛra bonya ye nka Umaru Keita ale fana taara ja dɔw sɔrɔ a ko kana la an k'a lajɛ. Ni y'a kalo kelen bɔ ɲɔgɔn ko ye fɛn min kɔni kita duguladenw ye olu kun wulila ko procureur ka danga min bɛ u ka kiiritigɛsoba la ko o ka baara bila k'a sababu kɛ sifinaka dɔ sali ye kasobon kɔnɔna na ni a bɛ fɔ o ma Ɲanfa Jara walasa cogo min na ka dugu maa ɲɛmaw fo ka taa se kiriko ɲɛmaw ma k'olu dɛmɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na fɛn min kɔni CDR maa ɲɛmaw ani ka se faso ani danbe olu wulila k'u kun da kita kan. An y'a jateminɛ k'a fɔ vraiment min tɛmɛna justice ni population cɛ kulonkɛ fɛn tɛ ɲɔnɔ a ɲɔgɔnna kɛra mɔgɔw y'a négligé a taara laban commissaire fagali la ani commissariat cili la a kɛra nimisa ye a kɛbaga minnu y'u sigi n'u tun bɛ se ka fɛn kɛ u ma fɛn kɛ ani fɛn o fɛn bɛ yen ni o tun t'a miiri k'a bɛ se ka se yɔrɔ min a tɛmɛna o bɛɛ kan donc n'an y'o ɲɔgɔnna dɔ fana ye yan ça nous inquiète parce que an ye expérience minnu ye par le passé voilà pourquoi an ye dugutigilakaw ni fɛn caman contacté
an y'a mɛn ko journal kɔnɔ mɔgɔ caman tun nana nka ko mɔgɔw dusu tun bɔlen don o kɔfɛ an ye weleli kɛ dugutigiw ko u sɔnna delili ma déjà hali ni an ma na déjà problème jisuma bɔnna a tasuma kan et que basigi kɛra an ko de toute façon a mana kɛ cogo cogo an ka wuli ka se yan o fana nafa ka bon an ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn dɔn an ka se k'a dɔn dugu yɛrɛ bɛ lahala min na et en même temps an n'u bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira ni taabolo min ye. fɛn min kɔni dugutigi minnu kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin nin jɛkulu fila in ma ni o ye CDR ani faso ani danbe ye. ni a bɛnna an ma a diyara an ye a ma bonya an ma dɛ parce que ni fɛn bonyara mɔgɔ ma i ka tɛmɛ mɔgɔw bɛɛ dusura mais ni bɛnna kita mɔgɔbaw ma a bɛnna a dugutigiw ma ani cɛ ani baraji aw nana kan min kan aw ye nana kan min kan o kan de labɔlen ni ye de a dun a bɛnna an ma a diyara an ye basi tɛ an b'aw fo. yanni u ka bɔ kita kɔnɔna na nin jamakulu in kɔni wulila k'u kunsin kita kiribon ma walasa cogo min na ka taa foli bila procureur a n'a ka jama la wa a kɛra sababu ye procureur n'a ka jama ma u ka nin jɛkulu maaw ninnu fo u ka wuli ka jɔ la. tabarikala ne bɛ ɲini jamana kɔnɔna la hali bi bɛɛ ka sabati kosɛbɛ n'an bɔra ye teliya la an bɛ bɔ kita min ye kita marabolo kura la ka na min ye kulikoro bara la kɛrɛnkɛrɛnna katikaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye kalifabugu ye ale kɔni bɛ kati ale ni falajɛ ni ɲɔgɔn cɛ yenkaw fɛ min ye kɛnɛ dɔ sigira kɛnɛ min bɛ tali kɛ denmisɛnninw cɔ la don n'o ye 16 juin hakilina jiginna ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye kabi waati jan min bɛ la ɲɛnamaya waasa denmisɛnninw ka hakɛ bɛ se ka lapasa kosɛbɛ min ye don in a tayɔrɔ ka jan kosɛbɛ nka min ye baɲumankɛtɔ ni maliden caman bɛ minnu ma ɲɛna ko kama kalifabugu sugantira ɲina ka se ka taa min ye denmisɛnw cɔ la don la ɲɛnamaya min kɔkɔrɔ donna kosɛbɛ baɲumankɛtɔ ONG World Vision ale bolofara min bɛ kalifabugu ni Yelekebugu olu kunna na o kama min ye a ko tɛmɛna tɛmɛcogo jumɛn kelen na ani ko in yɛrɛ kɛra hukumu jumɛn kɔnɔna la kalifabugukaw fɛ u ka maire ka danga Jakarija Dumiya ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a ko kanna na ka taa se World Vision ka musoman ɲɛmaa mun bɛ u ye mun fɔ a ko la an k'a lajɛ. World Vision fɛ kana denmisɛnninw tɔgɔla don n'a an b'a fɔ a ma ko 16 juin u y'a kanu kana ɲɛnamaya anw fɛ kalifabugu commune kɔnɔ yan vraiment kanu in mun na a bɛ kɛ sababu ye an ka kɛwale mun bɛ yen n'an bɛ ala ka kɛ protection denmisɛnninw tɔgɔ la donc ka ɲɛfɔli kɛ jama ɲɛna denmisɛnninw yɛrɛ ɲɛna u faw u baw bɛɛ lajɛlen ka dɔ faamuya la vraiment 16 juin yɛrɛ kun ye min ye a kun ye denmisɛnninw kan ka lakana cogoya min na a ɲuman ni a juguman k'olu ɲɛfɔ an ye an ka jɛ an ka ɲuman tɔmɔ an ka jugumanw bila kɛrɛfɛ an welekan min bɛ ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ se ka min fɔ o la musomaninw ka furu joona in u ka ɲini fɔlɔ an ka a luwaw a ka voter parce que luwa la i b'a sɔrɔ administration n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ an ka jamana taabolo ye ani min bɛna an ka banyɛrɛyaw bolo donc u tɛ kelen ye parce que olu fana u ma ta ten u ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka don dugumɔna na k'a sidɔn ka sɔrɔ k'u banba u ta fɔlen kan n'o ye san 18 ye mais administration ye min voté o ye san 16 ye donc an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fɔlɔ an ka lajɛ an ka loi falen k'a kɛ san 18 ye pour que laɲini min fɔra ani ɲɛta bamayɛlɛma min fɔra pour que an bɛ se k'o sɔrɔ ka datugu ni jumɛn ye o ye World Vision ye olu mun y'an ka partenaires ye ni olu de bɛ ka an tɔbɔtɔ vraiment an b'a ɲini u fɛ hali bi u kala sɛgɛn hali bi u kala ɲinɛ an kɔ jogo yɛlɛmɛ a ma nɔgɔ ni u ye basi min sɔrɔ ou bien n'u ye fɛn min sɔrɔ an bolo u k'a bila u kunkolo la ban tɛ dɔnbaliyaw don mais k'a ɲini u fɛ u k'u hakili to an na hali bi. Sewara kɛlen ka denmisɛnninw ye denmisɛnninw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bi u tɔgɔladɔn ye denmisɛnninw ka bɔ ka caya ka na nin kɛnɛ kɔnɔ o ye nisɔndiyaba ye ne ye min sɔrɔ kɛnɛ nin kɔnɔna na. Welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmansa ma o ye nin ye dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ ko furu joona denmisɛnnin ma kɔlɔlɔ camanba de b'a la surtout den musoman farikolo mago bɛ labɛn dɔ la yani a ka don furu la pour que a ka se ka furu minɛn fa a ɲɛ ma donc ni a donna ka sɔrɔ a m'o labɛn bɛɛ sabati donc kɔlɔlɔ caman b'a la donc welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmansaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an mansa musomanw ma o ye nin ye
u k'a dɔn k'a fɔ ko n'u y'u denmuso di furu la k'a sɔrɔ a ma se a n'a kɔlɔlɔ tɛ ban wa kɔlɔlɔ laban a fana na se olu fana ma olu min ye denmansa ye parce que kɔlɔlɔ dɔw bɛ yen ni a ye den sɔrɔ den bɛna kɛ kɛrɛfɛden ye a laban bɛ kɔsegin mansaw ma n'a kɔseginna mansaw ma a bɛ kɛ ba ka kungo ye donc welekan ye nin u ka a faamuya k'a fɔ ko fɛn min don a man ɲi ani taabolo don peut-être a bɛ kɛ ka kɔrɔ a kun bɛ kɛ k'a kɔrɔ nka sisan taabolo min don nafa foyi t'a la. tabarikala saga 43 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan waati na kalifabugu dugutigi a n'a dugudenw ka denbaya la waati kelen bɛ jefale lasina kunare ka denbaya la waati kelen bɛ renouveau ka correspondant bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la n'o dɔ ye Bouakar Jite ale bɛ Tombouctou min ye kɔrɔbɔrɔ mana bamanankan mɛn fo ka renouveau matin lamɛn o ye tabarikala ye jamana kɔnɔ ko correspondant k'u labɛn renouveau maison Bamako ani correspondant an bɛna ntolanci dɔ boloda min kɔni na maa tɛna taa maa feere jɛ ka optique la verre den fila nɔfɛ an bɛ bɛɛ fo Sama Sangare fulakɛ ale bɛ nin waati na domaine na Kati waati kelen bɛ préfet ka jateminɛ na bɛɛ ni ce nin ye kibaruya tako fɔlɔ ye a fansa tɛmɛtɔ an bɛ min sɔsɔrɔ ye a ma se maa ma bi maa kana se ma bi ye alamisa ye i sera mɔgɔ ma mɔgɔ de tɛna ta i fɛ sɔgɔmada na n'i bɔra ka clash kɛ sisan o t'a ko la basi an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ taa Sori Ibrahim Diallo fan fɛ sɔgɔmada in na a ka se ka taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma fɛn min ye Sori ye a ye wulikajɔ sabati a bɛ Bamako fan jumɛn bi sɔgɔmada in na anw ka nɛgɛ karafetigi Batoma Kane ka yamaruya kɔnɔ aw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ.